An filɛbagaw foli ni tanu bi ka taa aw kelen na bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la ka fa ka bɛ ka Malikunafoni.net TV de lajɛ ni wagati in na kɛnɛbagaw an bɛ Kofilè Kènè kɔnɔ Kofilè Kènè a bɛ fɛn caman ko f'an ye an ka kunungu tabiyakɔrɔw ani bitaw u bɛ cogo di mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara jumɛn bɛ yen k'an bɛ se ka segin u ma yalasa sini ma sinikɛnɛ an ka sini ɲɛsigi a bɛ se ka lasabati cogo min na o hukumu kɔnɔ bi Kofilè Kènè a y'a sigi ka hakili jagabɔ fɛn dɔ b'an bolo Mali kɔnɔ fɛn min ka bon sanu ye a ka bon wari ye fɛn n'a donna fɛn o fɛn na ni kunin don a bɛ kɛ koba ye wa n'a bɔra koba min na a bɛ kɛ koba langolo ye o ye fɛn jumɛn ye sinankuya ko kɔrɔba don an bolo bi Mali kɔnɔ Mali kɔkan sinankuya tɔnba min bɛ yen nɔ n'a bɛ sinankuya kofɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a sababuya la sinankuya warala k'a lakodɔn hakaja an kɛrɛfɛ jamanaw olu bɛɛ lajɛlen donna sinankuya la tɔnba in de kama o ɲɛmaaba o b'an bolo bi ne kɔni tɛna tɔgɔ fɔ dɛ ne b'a dɔn caman b'a dɔn hali ni ne m'a tɔgɔ fɔ ne b'a dɔn caman b'a dɔn mɔgɔ min don mɔgɔ dogolen tɛ a fɛnɛ kuma baratigi don a dɔnnen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan mɔgɔ wɛrɛ tɛ M.Sekou Siraman Diarra dɔw ko karamɔgɔ tɔ ma ayiwa yala sa ale de ye karamɔgɔ ye wa karamɔgɔ tɔman don wa a bɛ ka karamɔgɔ ladege wa ne kɔni ma dɔn min don bi an bɛna jɛ ka baro kɛ Sekou ni ɲankuma aba ira ni ɲankuma nse Fanta Dicko nse Malikunafoni awa TV filɛbaw an b'u bɛɛ fo ko bɛɛ jamana in kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ fo o diyara n ye a ye n wele nana wele jaabi o diyara n ye Diarra i ni sɛn an y'i wele bi an bɛ fɛ k'a dɔn jamana in kɔnɔ sinankuya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɔlɔ sinankuya ye sɔnɔgɔya ye k'an ka kow sɔnɔgɔya ɲɔgɔn bolo ko fɛn o fɛn n'a ka gɛlɛn k'an ka nɔgɔya an ka nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'a sɔnɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ bɛ dɔ la a tɛ kɛ ko gɛlɛn ye bilen a tɛ kɛ ko ye fura tɛ sɔrɔ min na n'an y'a sɔnɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu wa an bɛ yafa ɲɔgɔn ma sinankuya y'o de ye o tuma da teliya kojugu o y'a kɛ sanankuya dɔw ko sinankuya dɔw ko sɛnɛnkuya bɛɛ b'i ka wele bɛɛ b'a k'i ka wele cogo la wa kan fɛn o fɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ filakan o kɔrɔbɔrɔ kan o dɔgɔnɔ kan o tamasɛki kan o maraka kan o a bɛ nin bɛɛ la sanankuya wele tɔgɔ bɛ nin bɛɛ la a bɛ nin bɛɛ la dɔgɔnɔw b'a fɔ ma ko mangu ayiwa filaw k'a ma ko basi tɛrɛ ye o n'a ɲɔgɔnna joli tamasɛkiw ko tububusa kuma y'an sɔrɔ ye président i yɛrɛ i laban i n'a kan caman fɔ sa dɛ kosɛbɛ kɛ n'i kɛra sanankuyatɔn ɲɛmaa ye siya bɛɛ dun bɛ sanankuya kɛ i na kan caman kalan i na kan caman kalan président sinankuya yɛrɛ nana anw ka jamana in kɔnɔ cogo di de sanankuya nana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na o bawo ni ko anw ka jamana ayiwa o bɛ i n'a fɔ Mali kelen nka kabi Mali ma dan sanankuya bɛ yen kabini Manden yɛrɛ ma dan sanankuya bɛ yen ne ɲɛna n ko jamana in kelen ko de don ko ni a ka bon Mali kelen ma sanankuya ka bon Manden yɛrɛ kelen ma sabu kabini wagadu sanankuya bɛ kɛ o y'a sɔrɔ Manden ko mana fɔlɔ tabarikala wagadu yala o ye mara fɔlɔ min ni awa o kɔnna Manden ko ye anw fɛ yan yala wagadu ko yɛrɛ kɔfɛ wuduma jamana tun bɛ yen Manden yɔrɔ ayiwa o yɔrɔw bɛɛ de tun ye wuduma jamanaw ye o de yɛlɛmana ka kɛ Manden ye kɔsan na
l'empire du Mandé bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o daminɛna Nare Magan Konate kow ni awa Magan Sunjata kow la o tuma kabini o si ma se kabini wagadu ko yɛrɛ ma se sinankunya bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka wagadu ko wagati de la a sinsinna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ mun y'a sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ o wagati dugumama tun tɛ se k'a ɲɛ jɔ faama la o wagati fɛn o fɛn bɛ yen ni ayiwa aw bɛ wele ko jɔn aw tɛ se ka gɛrɛ faama la aw tɛ se ka faama filɛ foyi fo kana kɛ ayiwa bɛɛ n'i ta fan bɛɛ n'i ka kote foyi tun man dɔgɔ mɔgɔw bolo maakɔrɔw ye hakilijagabɔ kɛ ko fɛn dɔ bɛ yen an t'a lajɛ an ka don ba la an ka barika don a la o fɛn min filɛ nin ye a bɛ kow nɔgɔya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye sanankunya ye sɔnɔgɔya min ni an nana o sɔrɔ ye an t'a lajɛ an ka ni kura don a la an ka barika don a la mɔgɔw ko nin ye tiɲɛ ye nka bɛɛ ma sɔn a ma dɛ bɛɛ ma sɔn a ma sabu ka d'a kan minnu bɛ yen ni ayiwa olu ma sɔn a ma olu ko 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 nin bɛ jitɔ ɲɛ don cɛfarin na kojugu ko an kana barika don nin ko in na koyi minnu bɛ yen nɔ ni olu ye fugariw ye k'a b'olu ɲɛ don cɛsiribagaw la minnu bɛ yen n'olu ye dugumamaw ye k'a bɛ dugumamaw ɲɛ don faama la o tuma bɛɛ tun tɛ sɔn sanankunya ma nka bɛɛ nana sɔn sanankunya ma wagati jumɛn ka sanankunya kɛ wajibi yɛrɛ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o daminɛna Manden wagati min na Manden sigi kɛra a bɛ fɔ min ma ko ayiwa la rencontre de Kurukanfuga la charte de Kurukanfuga ayiwa Manden gɔra maninka dɔ y'a fɔla ten tuma min na ni o kɛra u ye sariyaw ta ka sariyaw ta hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka dilan cogoya min na bɛn bɛ se ka kɛ cogoya min na sigi bɛ se ka diya maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o ko ayiwa fɛn min bɛ yen ni o ye sanankunya ye foyi tɛ yen min bɛ se ka hadamadenw kala k'an yafa ɲɔgɔn ma k'an bɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ sanankunya kan a y'a to an ka ta Manden sariyaw fɛ o y'a sɔrɔ sariya taara baaraw la sariya taara ayiwa baloko cogoyaw ni fɛn o fɛn hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛw nka ko sanankunya ye min filɛ nin ye an ka barika don a la o de kama Manden sariyaw la sariya dɔ taara kɛrɛnkɛrɛnnenya na sanankunya la k'a don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ko a bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen aw k'aw jija aw ka dɔ fara a kan u ko minnu bɛ yen n'a ti olu ni ɲɔgɔn cɛ a y'a don olu ni ɲɔgɔn cɛ Magan Sunjata yɛrɛ y'i kanto ko ne yɛrɛ ka jɔnw a ye na yan a ka jɔnw nalen a ye dɔ fɔ a ka jɔnw ma ka tila k'a fɔ a y'aw ta sara ne la a y'aw ta segin ne ma sani u k'a faamuya u jɔlen to a ko a y'aw ta sara ne la sanankunya de don an bɛɛ ka sanankunya kɛ o ye jɔnw y'a si dɔn fɛn min don awa o fana ye dɔ fɔ Magan Sunjata ma ko faama kɛni faama kɛni sigilen lajɛ bani ɲɛna k'a fɔ k'e bɛ ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan wa a fɛn f'u sigilen lajɛ bani donc kab'o kɛra ayiwa bɛɛ jafariyana ɲɔgɔn na nka jafariya min don dan bɛ limite b'a la dan bɛ kɔrɔ ye de i t'i dafa sanankun na k'a nɛni 10 o ko o t'a la fa nɛni ba nɛni in tɛ sanankunya nɛni b'a la nka nɛni min b'a la cɛw ye fagobatɔ ye koyi cɛ ye fugari kɔrɔ yɛrɛ da ye olu n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ fɔ cɛw malo t'e la koyi o bɛ fɔ a kun ye e kɛ maloya di malo t'i la ni sinankun y'o f'i ma a kun ye o tuma e bɛ ko min na i k'o dabila cɛw maloya sa o tuma sanankunya a bɛ an ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini o waatiw la fo ka se bi ma Dicko Jara ayi bi kɔni an b'a bɛɛ de fɔ ka walawala yɛrɛ de parce que n'i bɛ fɛ ka ko min ɲɛdɔn n'i sera a tigi ma dɔrɔn i b'a ɲɛ sɔrɔ siga t'o la Sekou Siraman e hakilina sɔrɔ cogo di ka nin tɔn fana sigi sen kan n ye hakilina sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ ayiwa i b'a sɔrɔ n tɔgɔma de nana fɔ n tulo kɔrɔkɛ M.Sekou Siraman Diarra dɔgɔkun karamɔgɔ walijuba in a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ala kɔsumali baara la a ko maaw a ye bɛn a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a sinsinna bɛn kuma de kan ayiwa ne kɔni e jɔ fɔlɔ an ka sira nin fara kɔlɔsi b'i bolo fɛn bɛ n bolo min parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu kan ka taa tiɲɛ de kɔlɔsi b'i bolo kɔni fɛn bɛ n bolo min ka girin ni kɔlɔsi ye bawo n tɔgɔma M.Sekou Siraman Diarra a ye alikuranɛ fan dɔw di an ma ka sɔrɔ ka taa k'an k'an sinsin o kan tabarikala
o kuma na kuma ya sɔrɔ kosɛbɛ an ka taa fɛ kosɛbɛ M.Sekou Siraman ayiwa an bɛ dugawu kɛ a bɛ yɔrɔ min Ala k'o k'a lafiya yɔrɔ ye amina rabi Sinankouya tɔn a nana cogoya min na ayiwa ko gɛlɛn tɛ yɛrɛ i b'a kalama n ye animateur ye n ye journaliste ye n bɛ émission min kɛ radio Kiledu sanfɛ a donni kama 2005 ka taa se 2006 ma mɔgɔw bɛ weleli kɛ émission kɔnɔ u bɛ Sinankouya tulon kɛ u ko karamɔgɔ tɔma i t'an fara ɲɔgɔn kan i k'an kɛ tɔn ye u faralen ɲɔgɔn kan an ye réunion fɔlɔ kɛ u ko an bɛ club M.Sekou Siraman Diarra de sigi donc u ko fans club karamɔgɔ tɔma donc u ko k'an ka kɛ club radio Kiledu ne ko nin bɛɛ ka ɲi nka n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka émission kɔnɔ aw bɛ mun de kɛ a ko i b'an bila an bɛ Sinankouya kɛ an bɛɛ bɛ dɔ fɔ ɲɔgɔn ma an ko tuma ka di ne ye an ka Sinankouya tɔn sigi kabini n y'o fɔ jama ye tɛgɛrɛ fɔ Sinankouya tɔn sigira o la 2006 mars kalo la 2007 an y'a récépissé sɔrɔ kabini an ye récépissé sɔrɔ o la Sinankouya tɔn baaraw daminɛlen filɛ o ye lancement ba n'o ye ka activité belebeleba k'a la an y'o kɛ 2009 utu kalo la k'a minɛ o la ka se bi ma Sinankouya tɔn bɛ yen Ala sago i sago tabarikala Sekou Siraman Sinankouya in dabɔra an ka se ka lafiya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ Sinankouya mana don fɛn o fɛn na a bɛ ɲa kosɛbɛ degun minnu bɛ yen nɔ Sinankouya ye jɔda sɔrɔ a la wa Fanta Dicko Sinankouya tɔn an n'an ka denfaw n'an ka denbaw Mali gɛlɛya n y'a dɔn i kan b'o de ma kosɛbɛ Mali gɛlɛya bi ni bi cɛ Sinankouya tɔn ma to kɔ a fɔlɔmata ye mun ye san 2012 fanga yɛlɛma kɛra wagati mun na o y'a sɔrɔ Sinankouya tɔn ka festival fɔlɔ bolodalen don k'a bɛ taa kɛ Selenge mars kalo tile 29 nka kabini le 22 mars ni fanga yɛlɛma kɛra Amadu Tumani Ture ka fanga ni sɔrdasiw ye sugusugu ka fira nun kan o tuma an ye wulikajɔ kɛ an k'o tuma sisan ɲɔgɔn faamuya kana jamana kɔnɔ a y'a sɔrɔ fɔlɔkɔ ka bon a y'a sɔrɔ fana ayiwa an ka jamana kɔrɔnfɛla ni a kɛɲɛkafɛla juguw kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ yen yɔrɔw la kɛlen bɛ ka fan bɛɛ kɛ ayiwa tiɲɛni ni hadamadenw tɔɔrɔli ani ayiwa yɔrɔw minɛli an ko an k'an jija an ni olu an ka se ka ɲɔgɔn faamuya awa min taalen o n'o ye fanga kɔrɔ ye ani minnu bɛ yen nɔ bi ani awa jugu minnu bɛ yen n'u marifa b'u bolo bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamu Mali kana taa danga min n'a b'an bɛɛ kɔnɔ kan an tor'o la ko nana juguya ka taa fɛ Sinankouya tɔn ye yɔrɔ bɛɛ k'a sen nɔ ye ani an ka président d'honneur a donni kama général Musa Traoré ka taa se Elaji Tasolo Traoré ma ka taa se Karige Layiko Traoré ma Burama Bagayogo bɛ min Bakɔrɔba Jabate bɛ fan jumɛn ka taa se an ka diinɛ ɲɛmaaw Sinankouya tɔn ni nin bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani an ka tɔnba minnu bɛ Mali kɔnɔ yan Jaralakaw ka tɔn Tarawelelakaw ka tɔn n'o ye Turamasi ye awa filaw ka tɔn fo ka taa se dɔgɔnɔw ka tɔn Jina dɔgɔnw a bɛ miiri se ayiwa Madu Togo ma ka taa se Marakaw ka awa tɔn ayiwa association culturelle Soninke a donni kama awa Ame Cissé Alama hinɛ n'a la a bɛ yen fo ka taa se awa donsow ka tɔnw ma Sinankouya tɔn ni nin bɛɛ lajɛlen y'u bolo di ɲɔgɔn ma ani korɛn o min sigi tantanin tun don a wagati coordination ayiwa des ressortissants du nord ou bien collectif des ressortissants du nord ani nin bɛɛ lajɛlen ye sigikafɔw kɛ ka conférence baw kɛ ka tila ka recommandation kɛ k'a di mɔgɔw ma a donni kama minnu tun bɛ yen nɔ ni awa ko bɛ olu bolo a b'an miiri se transition awa Jɔnkuda Traoré ma ka taa an miiri se Cheikh Modibo ma a waati Amadu Aya Sanogo ninnu Sinankouya tɔn wulila ka se nin bɛɛ ma walasa ko kana juguya ka taa fɛ jɔda belebele yera Sinankouya tɔn na a waati kɔnɔ Sekou sisan jɔn ni jɔnw bɛ yen nɔ ko Sinankouya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ de bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wa a bɛ cogo di Fanta Sinankouya bɛ maliden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na baw kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ yen Sinankouya bɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya marakaw ni maninkaw ye Sinankouya ye kosɛbɛ filaw ni dɔgɔnɔw ye Sinankouya ye filaw ni numuw ye Sinankouya ye filaw ni bɔbɔw ye Sinankouya ye filaw ni bamananw ye Sinankouya ye an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Mali yɛrɛ siya bɛɛ filaw n'a bɛɛ ye Sinankouya ye baw filaw bɛ misiw ta ka t'u da mɔgɔ o mɔgɔ ka soforo la filaw n'olu bɛ Sinankouya kɛ filaw ni bɛlaw ye Sinankouya ye an ka jamana kɔnɔ Sinankouya bɛ tamasɛkiw ni dɔgɔnɔw cɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa
koroboro ani dogono Sinankouya b'u cɛ bozow ni dogono bɛɛ b'o kalama o ti ko denni ye miyangaw ni sɛnɛfɔw Sinankouya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ ganaw ni sɛnɛfɔw ganaw ni miyangaw Sinankouya b'u ni ɲɔgɔn cɛ anw ka jamana in kɔnɔ jɔnkɔrɔmɛw ani kasɔngaw Sinankouya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ anw ka jamana kɔnɔ kakɔlɔw ni jɔnkɔrɔmɛw Sinankouya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ jɔnkɔrɔmɛw ni numuw ye Sinankouya ye anw ka jamana kɔnɔ Sinankouya bɛɛ ayiwa bamanan ani maraka kɛni bamanan kɛni Sinankouya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ cogoya min na a bɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ten a ka ca jamu fana ni ɲɔgɔn cɛ Sinankouya bɛ bon i b'a sɔrɔ hali siya kelen yɛrɛ kɔnɔ Sinankumaw bɛ yen nɔ jaraw ni tarawelew ye Sinankouya bamananw cɛ ma o bɛ cogoya min na a bɛ n'a fɔ fulaw fana fɛ yen nɔ ba ni jalo jakite ni ba kosɛbɛ Siribe ni Sangare fulaw fana ta ye ɲagaminen dɔ sa ko fulaw olu fana bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn kosɛbɛ ko di sa u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ bon marakaw yɛrɛ dama fana ni ɲɔgɔn cɛ Sinankouya bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna joli donc Sinankouya ye fɛn ye min n'a dilanna k'a don an ni ɲɔgɔn cɛ walasa fitinɛ foyi kana na min tɛ se ka dala sa o de ye Ala sago i sago sagotigi ye Ala ye Sekou Siraman an nimisi a b'a fɛ ka wasa bari ka d'a kan ni kɔngɔ b'i la ni balo sɔrɔ min b'i nimisi wasa i n'o don k'i kɔnɔ fa i bɛ lafiya Sekou Siraman ne y'a mɛn ko jaralakaw ni tarawelelakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko jarakɛ dɔ k'a taatɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la wali tarawelekɛ de don jumɛn kelen de don dɛ tarawelekɛ ko fo a ye dulokiba bɔ ko tarawelekɛ de don tarawelekɛ de don dɛ kana siga jarakɛ tɛ fiyewu a ye sabali bani e k'a ɲɛfɔ tan sisan kɔtɛfɔ bɛ to ka labɛn ni kɔtɛba fɔ labɛnna i y'a faamuya o tuma bɛɛ b'i ka kurusi muguba labɛn n'i y'i ka kurusi muguba labɛn o tuma e kɔni b'i jija de sa munumunu salo min bɛ kɛ ka kɔtɛba dɔn i b'o sɛbɛkɔrɔ kɛ a da kana to e la fiyewu sisan ko musow bɛ kɛ ka fɛɛrɛ fa ka tɛgɛrɛ fɔ o tuma sa ni e kɔni y'i munumunu n'i dɔnkɛcogo ka ɲi musow na tɛgɛrɛ f'u ye kosɛbɛ u bɛ tugu e nɔfɛ ala y'a k'a rɔ Fɔnsira Musa ale de ye kurusi muguba kura kala Yegebugu sugu la ka na o dulon kaba ale y'o dulon ja ale taara koliji la ka sɔrɔ ka dulokiba gansan bila ka na muso ale n'o ka finiw bɛ dulon ɲɔgɔn kan nin don kama muso fana fasa o nana jipu baraba jɛma dɔ ta k'o dulon ale ka kurusi muguba jɛma in sanfɛ ale t'a dɔn ko awa muso nana o dulon o tuma ale kɔni depuis ale bɛ ɲɛgɛn na sa fɔli lamaga kabi fɔli lamaga kan mɛnna ɲɛgɛn na ale yɛrɛ ye koli tɔ teliya ka ji sura ka joona ka dulokiba in ta ka bila a kana kabini ale bɛ ka bɔ ɲɛgɛn na a ye so sigi k'i pani daminɛ fɛn tɛ dulokiba in kɔrɔ muso k'a ma ko i t'a kɛ Ala kama i ka taa kurusi don sa ko baasi tɛ a taara k'a bi a ka kurusi muguba fana don a ye Ala de minɛ ka muso ka jipu baraba in jɛman ta k'o fana don ale y'o don a miiri ma s'a ma fiyewu a ko i jɔ n ka fini woloma k'a lajɛ ni nin ye n ka muguba ye ubiyɛn ni nin tɛ maa yɛrɛ bɛ fili muguba ni jipu ma wa jipu dugumala bɛɛ labilalen don a nana ka na Ala minɛ k'o de ta k'o don kaba ale y'o don a n'a ka a dig'a la mais dulokiba tɛ don a sanfɛ fo duloki la ale duloki fitinin de don tisɔn fitinin tɛ don wa parce que kɔtɛdɔnnaw n'u bɛ kɔtɛ dɔn bon fɛn dɔ bɛ siri bolo in na bɔrɔfu labɛnnen o tuma n'i ye i bolo kɛ tan n'o ye o b'a tɔ cɛ ɲɛ ngwele bɛ siri sen la kurusi muguba bɛ don ale ye Ala minɛ ka taa ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ o cogoya la kaba ale bɛ ka bɔ denmisɛnw cɛ b'a nɔfɛ ka na se bɔfɔlaw fɛ yen u bɛ fɔli la n'ale munumunu na ta musow bɛ munumunu a nɔfɛ denmisɛnw bɛ munumunu a nɔfɛ a mana munumunu fan dɔ fɛ musow bɛ munumunu a nɔfɛ denmisɛnw bɛ munumunu a nɔfɛ hali denmisɛnnin dɔw kan mɛ jipu ale tulo t'o la koyi ale ɲɛna k'a fɔ k'o bɛɛ y'a parce que ayiwa ale kɔni ɲɛna comme kamalenɲɛtɔ a ye ko sɛfu u b'a wele dugu kɔnɔ ko sɛfu bon jipu a ɲɛna ko sɛfu de bɛ ka fɔ donc a continuera ka dɔ fɛ denmisɛnw cɛ b'a nɔfɛ musow cɛ b'a nɔfɛ
ale ko ni be ka dɔrɔn folikɛlaw bɛ ka foli kɛ dɔrɔn folikɛlaw bɛ ka foli kɛ foli mana se hakɛ dɔ ma a bɛ fɔ ko cɛninkɛnɛ o cɛninkɛnɛ in fɔli min filɛ nin ye o tuma cɛmisɛnw bɛ ɲɔgɔn tigɛ yen nɔ a bɛ wolokiliw de daminɛ yen nɔ sisan n'o ye kalikalili ye a tɔgɔ ko turi kun i b'i woloki k'i jɔ i b'i fili k'i jɔ cɛminɛjɛw bɛ min kɛ donc a nana se o yɔrɔ in de ma Musa ye Ala minɛ ayiwa k'a fɔ ko bɛɛ ka bɔ yen dɔnkilidalaw ko nin fana ye dɔnkili minɛ sa o cɛnin ye dɔrɔn ne ma de ɲɔgɔn ye cɛnin ye dɔrɔn ne m'o de ɲɔgɔn ye cɛnin ye dɔrɔn fɔnsirakaw ka Musa ye dɔrɔn hame de ɲɔgɔn ye a tora de la sa dɔnkili ma di ale kun fɛ wa a y'i pan ka taa yanfɛ k'i pan ka taa yanfɛ k'i fili ka taa yanfɛ ka sin ka na Ala minɛ k'i bolo fila turu a bolo fila turu duguma n'u bɛ ka tɛgɛrɛ minɛ a ye ale Ala minɛ ka sen fila fana kɔrɔta foyi tɛ fini kɔrɔ zipu de b'ale la kaba ye a ko gɛlɛyara fini kɔrɔta zipu in bɛɛ nana biri ale kun na ka sanfɛla foto yɛlɛ na maaw ɲɛ bɛ fa bɛɛ la u ko Musa y'i sen lajigi Musa y'i sen lajigi Musa y'i sen lajigi Musa y'i sen lajigi ale yɛrɛ tɛgɛrɛ de fɔ k'a yɛrɛ Musa ka sen fila fana kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ka sen fila kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ b'a ye saba ye kelen bi cɛmancɛ la sen fila bɛ sa Tarawelelakaw i jara i kɔni nana dɔ fɔ Tarawelelakaw ma n'o tɛ ko nin ye jaralakare ye ayi Tarawelelaka Musa Tarawele fɔsira kosɛbɛ an ka bɛlɛdugu ka don wa o y'a to de la sa ka na a sama k'a tan k'a bi de k'a sama o nɔfɛ ka taa ko nin dabila i ye bɛɛ de malo i ye bɛɛ malo i badenw wo i furu ɲɔgɔnw i ye bɛɛ de malo fɛnɛ la i y'a sama ka taa n'a ye zipu de b'i la min mun ko ye tan nɔ a ko gɛlɛyara a ko gɛlɛyara tiɲɛna a ko gɛlɛyara a bara ta mɔgɔ min ye baro in bɔ ne ye Jijeni Solo ale ko ale man kɛnɛ Tarawelelaka don n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ale kun ko ne ma ko jaralaka de don ayi Tarawelelaka yɛrɛ de don Sekou Siraman namu baro diyara an ye tabarikɛla an y'i wele ka na kunnafoni min kama caman sɔrɔla la folikan laban jumɛn b'i bolo folikan min bɛ n bolo yalasa an bɛ jamukan kuncɛ ayiwa o de fɔlɔ maaw ka Sinankouya minɛ ni barika ye kosɛbɛ anw ka jamana foso fasara kosɛbɛ kɔrɔ de a fragilisera kosɛbɛ Mali an bɛ Mali min dɔn o tɛ nin ye o de kama dɔnkilida kamalen dɔ bɛ yen kɔsɛbɛ na ko an ka Mali ba ko Mali ye ɲɛji bɔ n'an y'a dɔnkili lamɛn mɔgɔ min bɛ kasi a ka ca koyi Mali ye ɲɛji bɔ min bɛ Mali kan bi an bɛ nin kanu ni Mali ye fiyewu an kun tɛ nin dɔn ni Mali ye min bɛ se k'a fɔ an na an ni ɲɔgɔn cɛw bɛ cogoya min na n'an bɛ ɲɔgɔn wele a ye n'an ka dumuni kɛ n'an bɛ ɲɔgɔn wele a ye n'an ka te min n'an bɛ ɲɔgɔn wele an ka denkundi bɛ nin don a ye n'an ka denkundi na an ka kɔɲɔ bɛ nin don a ye n'an ka kɔɲɔ na an bɛ ɲɔgɔn kungow kɛ an bɛ Sinankouya tulonw kɛ an bɛ tɛmɛ ko caman kan ko mana na an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se dɔ ma karisa Ala kama taa kuma karisa fɛ a ye nin kɛnɛ a ma bɛn ma o n'a ɲɔgɔnnaw n'olu ma ban an ni ɲɔgɔn cɛ ko in min filɛ nin ye an dala n'o ye kojugukɛla Alakaliw ka fagaliba ninnu ni ko tɔw ye a bɛ fo an na a bɛ fo an na politiki ko b'a kɔrɔ kosɛbɛ ɲɛ don anw minnu ye homme de culture ye an y'an seko kɛ an y'a yɔrɔ min y'a kɔnɔ politiki ko b'a rɔ kosɛbɛ a bɛ se ka dilan ni politiki ko ye politikimɔgɔw yɛrɛw fɛ i y'a faamuya nka walasa ka fo an na fo anw yɛrɛw an ka kɛ hakilimaw ye an ka sɔn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an kana ɲɔgɔn minɛ ayiwa ni ko ninnu ye dɔgɔnɔw tɛ ka fagaliw kɛ filaw tɛ ka fagaliw kɛ bamananw tɛ ka fagaliw kɛ jɔn bɛ ka fagaliw kɛ tubabuw de nana ka na anw bila ɲɔgɔn na walasa u ka fɛrɛ an ma fo an k'o faamu n'anw y'o faamu an bɛ kɛ sabalibaga ye o la hali bi jamana bɛ cogoya min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka lafiya di an ka jamana ma Ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamana ye Ala ka hɛrɛ kɛ an kelen kelen bɛɛ ye n bɛ dugawu kɛ hali bi o bɛ Ala ka barika don Sinankouya la Ala ka barika don Sinankouya tɔn na an bɛ Malikunafoni TV maaw bɛɛ fo bɛɛ lajɛlen Ala minɛ nin kumaso in min filɛ nin ye nin jabaraso in min filɛ nin ye Ala ka barika don a la Ala ka sankɔrɔta ka laɲiniw bɛɛ sabati Ala nin tɔgɔma kama kira Mamadu kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam Dicko jara Ala ka dugawu minɛ kanubagaw ni kun y'an ye Kofilè Kènè kɔnɔ Malikunafoni.net TV sanfɛ ni masa in man ka jɔn an na an kun bɛ baro min na bi don n'a nataw la an na segin ka walawalan kɔ tuguni n'an ma an ka jɔnya ma jɔ an na
aw kan bɛ diɲɛ don dɔ la